Dansi a bɔra a ka so a nana a ka so bi an ka san yɛlɛmɛ jibɔn ye san bɛɛ an bɛ jibɔn kɛ mɛ ni kanu kosɔn ɲinata jibɔn a jama warala ka tɛmɛ san bɛɛ ta kan an bɛ diɲɛ yɛrɛ dari ala ka jamana fila nin ɲɛsuma ka se ka ɲɛsuma balawu min bɛ yen ala ka balawu ɲɔndi ka bɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ala lafiya don jamana kɔnɔ ka kɛnɛya don jamana kɔnɔ san bɛɛ an bɛ nin baara kɛ an b'a kɛ jamana ta hɛrɛ ye ni jamana sanjiko ni jamana ta danbe an b'a kɛ o kama an ta donsoya ye fɛn min ye ni e ye fagali kɛ ka san minnu i bɛna olu ka ni jansan ni sisɛw ye ni baw ye i se mana kɛ misi ye i b'a fara kan parce que i bɛ taa kogo jinɛw ta biganw de ta ka na dugu balo ka na i ka lu balo ni waati dɔ sera fo i b'o jibɔn kɛ olu ka ɲama fisa o de an b'a kɛ san bɛɛ. Nari dununga me inura amuga me jaga sari mogo bana de to bana ay dolo mugo mina dunzu ya gubo de dununga dunungu je Aze mo yala zama grom go zale no wajana zama rone ha muga me ali guna da nari dununga me gaboburugana ay dolo dulu mina Dundu ye juluba inora. Wangolo da wundi inora. Nina julu nuvondre. Arajo somolu ngani zaga. Ani zaga levanga inayane. Tola tebe buga inora. Ani zaga leva ibenayane. Amuga me mega. Nari dulunga me agdal meja madalo. Abariga dundu ilunya. Abariga dundu ilulu. Ayalo dewe. Mamadu daro deyalino bamagozuma. Dangunzon a bɛ na ni ko caman ye, lɔnbagaya b'a kɔnɔ, teriya b'a kɔnɔ, furu b'a kɔnɔ. A fɔra ko donsow man ɲi, depuis lawale la donsow ka ɲi. Sisan donsoya nana kɛ sigana bɛ kɛra donsoya la n'o tɛ donsoya ka ɲi. An tɛmɛna émission dɔ la salon, salon la tɛmɛna la ne ko donsoya dabɔra nisɔngɔ ɲini ma ka lamɔ dun. Mais lamɔ nana ban a tɔ kɛra fili ye. Mais e mɔgɔ min ye donsoya kalan i yɛrɛ mako kama, i b'a kɛ i yɛrɛ mako kama ka tila ka na ɲa mɔgɔw ka kɔfɛ. Mais a daminɛ na i b'a ta i yɛrɛ kama. Mais n'a nana se yɔrɔ dɔ la, i bɛ kɛ jamana dɛmɛbaga ye, k'a kɛ lu dɛmɛbaga ye, k'a kɛ dugu dɛmɛbaga ye. An ta donsoya bilama sera yɔrɔ min na, anw fana bɛ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ ka banabagatɔ caman furakɛ minnu tɛ nafolo sɔrɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso. Donsoya dabɔra min ma, ni ne ko i bɛ ɲa i yɛrɛ ma, i bɛ sɔrɔ ka ɲa mɔgɔw ma. Anw ka mɔgɔ minnu furakɛ dugu min kɔnɔ, ni Ala tɛ an tɛ se ka jate k'a lɔn. Dɔw b'a lɔn, dɔw t'a lɔn. I bɛ dɔ furakɛ, a bɛ wari d'i ma, dɔw bɛ dɔ furakɛ, taama t'u bolo. E yɛrɛ bɛ dɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan na, i bɛ n'o furakɛ ka tila ka pase d'u ma, u ka taa u ka taa k'i ka balo nɔgɔya i ma. Ala sago. Jamana yɛrɛ sago. N'o kɛ donsoya komi kɔni a tun bɛ mako ɲɛ, hali bi donsoya bɛ mako ɲɛ. Ne kɔni fɛ, ne ka anw ka lu kɔnɔ, an facɛ tɛmɛnen kɔfɛ, an bamuso tɛmɛnen kɔfɛ, ne y'a lu n t'a fɛ ne y'a luden ye kɛ soma ye. Hali bi n tɛ n ka luden ka kɛ soma ye. Ne ko a ye kɛ donso ye. Soma caman gosira ne ɲɛna. Mais n'i ye donsoya ta, n'i taara nan ɲini, n'i ye nan sɔrɔ, i bɛn'o kɛ ka lu nisɔndiya. N'i ma nan sɔrɔ don min, a bɛɛ bɛna jɛ birifin ma. Mais somaya nin, a kisɛ ka dɔgɔ tuma dɔw la. Kunun somaya tun ye tiɲɛ ye, mais sisan furakɛsɛ ni likɛriw n'u nana somaya lagosi. Boliw ti k'a kɛcogo la, o na somaya goya. Kosɔn ne t'a fɔ ne den ka kɛ soma ye. A man di ye bi, a man di ye sini. Marifa ta o, i ka don kungo kɔnɔ, i ka nan ɲini ka na i denw n'i musow lahinɛ. I bɛna dɔ di dugumɔgɔw fana ma n'a kɛra fɛn ɲɛnama ye. I tɛ se k'o dun ka ban ni dugu ma dɔ sɔrɔ. N b'a fɔ kungo sogo de. N'i ye kungo sogo sɔrɔ, dugu bɛ dɔ sɔrɔ. Mais n'i y'a bɛnna e yɛrɛ ta ma, min bɛ na dumuni kɛ i ka so, u bɛna lakali ko karisa ka nan diya. Diɲɛ ko koro bɛ kalan ye. E ye Abijan lasɔrɔ o, e ye Abijan sira kalan. E ye farigɛla sɔrɔ o, kalan nɔ ye. Ne ya lu kɔnɔ kalan de bɛ yen. Sogo kalan de bɛ yen. Ka sogo kalan walasa i bɛ se ka sogo sɔrɔ cogo min na. N'o tɛ caman bɛ Wangolo yan. N'i y'a fɔ a ma ko a ye minɛn yɛrɛ ɲini san kɔnɔ, o t'a sɔrɔ. Mais kunbɛn kɔnɔ, an sera ka jama nin ta nan sɔrɔ. Dɔgɔkun kelen kɔnɔ, an ye jama ta nan sɔrɔ. Sogokɔrɔ loru. Sogomisɛnnin caman. Sogo misɛn caman an y'o kɛ ka jama ko donsoya ye kalanyɔrɔ ye, diɲɛ yɛrɛ ye kalanyɔrɔ ye. Ɲagaminen don k'i yɔrɔ ta. N'i k'a mɛn ko kalan, i bɛ taa mɔgɔ minɛ kɛnɛ ma ka na fo a tigi yɛrɛ ye. N'a nana a yɛrɛ ye, i mana min sɔrɔ, i bɛ sɔrɔ k'i fɔ a tigi ɲɛna. N'a kɔni nana min ɲininkali kɛ i fɛ, i bɛ se k'u ladɔn ma. An bɛ mɔgɔ laadiriw de kalan. N'e ka mɔgɔ tɔmɔ sira fɛ ko i bɛna kalan, a bɛ kungo lase i ma. I bɛ mɔgɔ fa lɔ, ka ba lɔ, i bɛ sɔrɔ ka kalan. Ne kan ko mɔgɔ tɔmɔ bɔlɔ fɛ. An b'an denw kalan, o n'an kanudenw. Den min y'an kalan, an b'ale fana kalan. Diɲɛ sigira kalan nin fɛ, diɲɛ fan bɛna wuli ni nin ye. Badangaden tɛ wa zamani di gwala. Ne karamɔgɔ ɲɛnama tɛla ye bara ɲin la la. Jaga ɲintigi baga baga man ca. Perezidansi, o ɲininkali bɛnna a ma diyara n ye. Gɛlɛya caman bɛ Kɔdiwari donsoya kɔnɔ. Ka sababu kɛ an yɛrɛ donsow ye. Tuma min na farafin marifa tun b'an bolo, gɛlɛya tun tɛ donsoya la. Latasi nana, gɛlɛya tun tɛ donsoya la. Latasi nana ɲɔgɔn bonyabaliya caya. O kisɛ ka ca, i mana ɲɛ tugu k'a fili, a bɛ bɛn sogo ma k'a bolo ci. A b'a boriba dɔrɔn bɔ, a b'a kɛ kunbɔla ye. N'a tora marifa gbɛn ma, farafin marifa ma, jatigi bɛ woloma. E bɛ don cɛkɔrɔba caman ye, ni min boro ma fara, toro b'i gili. N'o ye sago mugu ye, n'o ye mugutigi ye. E bɛ min kɛ ni latasi ye manamana ko ye, n'i y'a kɛ mugutigi la, n'Ala sɔnna mɔgɔw bɛ taa i minɛ cogo di. Kungo kɔnɔ su bɛɛ ma taa dabɔ ko sogo y'i minɛ dɛ. E yɛrɛ tɔgɔra marifa bɛ kɛ i yɛrɛ ye. I ye caman ye Wangolo. Mɛ sisan n'i m'a mɛn ko latasi farila ka mɔgɔ faga dugu kɔnɔ. Mɔgɔ bonyabaliya, latasi de don. Sogo faga, latasi de don. Ni mugutigi don, k'i sago sogo faga. N'i ma gbɛrɛ a lɔnbaga la. Sogo bonya fara a dɔgɔya kan, ciyɔn de bɛ sogo la. N'i y'a ci a bobari la, bobari kɔni ka bon, mɛ n'Ala sɔnna a bɛ kɛ anw ta ye. Ne kɔni bɛ a basi ta, a bɛ kɛ ta ye. Fo i bɛ sogo kalan, ka tila ka bonya ciyɔn kan. N'i y'o kalan, n'Ala sɔnna kisɛ bɛ dɔgɔya sogo la. N'i y'a finman ci, i y'a sɔrɔ i m'a kalan, n'i ma jigin a kɔnɔ. Yiri bɛ sogo faga, o ye tiɲɛ ye, mɛ a ciyɔrɔ lɔgɔ fana o bɛ sogo faga. Min kɔni bɛ yen, parce que gɛlɛya caman yera duguba kɔnɔ ka sababu kɛ dugudenw ye. E ma sigi mɔgɔ ma mɔgɔ fɛ k'i kalan. E bɛ ko jumɛn ni y'a faamu? Ni den dɔ fila ye ɲɔgɔn minɛ, dɔ bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ. N'i ma dɔ ma to mototigiw bolo, dɔ bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ. Min tɛ donsoya lɔ, min tɛ sogo lɔ, min tɛ kungo lɔ, i b'a fɔ ko i taara k'a b'i kalan, b'i kalan cogo la. A kɔni bɛ se k'i kalan cogo jumɛn na kuma kolon bɔ n'o kɛra i ma kalan. Awɔ, Saka, nin diyara n ye kosɛbɛ. Ɲininkali kelen dɔ bɛ yen, i n'a fɔ anw fɛ yen Mali la, i b'a sɔrɔ donso tɔnw ka ca. O kɛra sababu ye ka donsoya ka a fanga dɔgɔya dɔɔnin, parce que donsoba 2 ni 3 bɛ dugu dɔw la. Yala o gɛlɛya fana bɛ aw kan Kɔdiwari yan? O gɛlɛya fana b'anw kan Kɔdiwari yan. N'i k'a mɛn ko donso kariti siyara, o ye gɛlɛyaba de ye. N'o tɛ marifa ye daburu kelen, mugufin don daburu kelen don, latasi don daburu kelen don, karibini don daburu kelen, kalati don daburu kelen. O bɛ mɔgɔya yɛrɛ taayɔrɔ taacogo yira. Denmisɛnninw ni kalandenw. Dabila marifa. I sago t'a la. Marifa gbɛ da kelen. Natasen da kelen. Donc tɔ min mana na o ye ko wɛrɛ ye. Ala sɔnna. O de ka donsoya degunba de kɛra donso tɔn ye. Donso tɔn cayalen kɛra degunba de ye aw fɛ yan. Donso tɔn nana parabara ka caya. N'a kɛra komi ne yɛrɛ ye karamɔgɔ ye. Ne kɔ ka bon cogo min na ne yɛrɛ bɛ n tɔɔrɔ. Walayi walayi. N t'a laɲini kɛ o ye. Ne wulila ka Korowari sɔrɔ kariti kelen min na, ne bɛ n'o kariti de. N wulila ka Burukina sɔrɔ ni min ye, ne bɛ n'o ye. Kariti, jamana saba dusu kariti, a bɛɛ bɛ sɔrɔ ne bolo. A san faamuna dɔɔnin, ne dɔgɔkɛ b'a kalama. Burukina darapo tun tɛ dusu kariti la. An nana na Blaise kun bɛ an ka dugutigi dɔ la gudɔrɔnda la, taatɔ Sikaso. Ko donsow ka taa président kunbɛn, an taara kunbɛn. Ne fana k'a fɔ président ɲɛna, n ko président, e jɛra ni donsow ye mais i ma sɔn donsow ye. Ko mun na? Secrétaire ye ne ɲininka ko mun kosɔn ne y'o fɔ. An ma sɔn. N ko Lajinɛ ta donso kariti bɛ ne bolo, Mali ta donso kariti bɛ ne bolo, drapeau b'a bɛɛ la. Korowari ta donso kariti bɛ ne bolo, drapeau b'a bɛɛ la. Burukina ta donso kariti, drapeau foyi t'an tɛ an b'a jɛ n'a ye. Olu y'a mɛn, mais ne tun bɛ a wele kɛrɛfɛ ka kuma fɔ a ye komi n y'a fɔ jama la nin ko ne ma ɲɛ. Ko fadenw mana i sɔsɔ ko i kuma cogo man ɲi, ko t'i bɔ fadenya la, o bɛ lon wɛrɛ da kuma samediya. O taara bɔtulasi taga la ka kɔsegin ka na ja di ne ma ka tila ka ko la. Hali sini an ye sɔsɔli kɛ min na, a kariti maralen bɛ ne bolo. Ni jamana ma jɛ ni ko ye drapeau tɛ y'a la. An kɔni tun kɛ caman tun b'a la, o bɛ na ne minɛ ka n datugu. N'o y'i datugu cɛw kunna, e dan bɛ ka dan ye, o b'o kun. Boli min bɛ donsow bolo, o bɛ ɲaba. Wa ngolo yɛrɛ ye ɲabaga sɔrɔ. A tɛ mɔgɔ. A tun tɛ yan. Kunun a tun tɛ yan. Mais nɛgɛso ni yaala kojugu, ne tɛ ka ɲabaga sɔrɔ. Olu hɔrɔnya ni teriw, u b'a kɛ ne ɲabaga bɛ ko caman ɲɛ. An tun mana sogo dalima wula kɔnɔ, n'a nɔ tunna e ma, i bɛ ɲabaga fɔ, i b'a ɲininka ni woro ye. Sogo taara fan o fan, i bɛ wuli, a bɛ tufa ka t'u yɛrɛ. I b'a minɛ i bolo, a bɛ tufa. I n'a fɔ kolonkala bɛ kɛ cogo min. A bɛ tufa. Sogo taara yɔrɔ o yɔrɔ, ne laban bɛ sogo tigɛ ye, ala n'a tamu tamu. O fana ye sogo lɔ ye ka na. Ni e bɛ taa sogo lalen ye, a b'o taamasiyɛn kɛ cogoya wɛrɛ la. Ni sogo lɔlen don, a b'o taamasiyɛn kɛ cogoya wɛrɛ la. O bɛ sɔrɔ, o bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ n'ala sɔnna o sogo kelen kɔni, e bɛ sogo filanan sɔrɔ. Nka ɲabaga jɔyɔrɔ ye sogo ko in dɔrɔn de ye walima a bɛ se ka ko dɔ kɛ. Ɲabaga rébellion nana ɲabaga tiɲɛ. Rébellion. Kura rébellion nana ɲabaga tiɲɛ. N'o tɛ ɲabaga tun dabɔra sogo dɔrɔn de. Mais o nana ɲabaga ta k'a kɛ muguci boli, muguci boli don, mais sogo sira don. A tun dabɔra sogo ɲini ma. Mais o y'a kɛ rébellion kɛlɛ ye. O nana kɛ rébellion kɛlɛ ye. Parce que o nana a fura a soro kɛ feerekɛla minɛnw ye. Kɛcogo de. N'o tɛ ɲabaga tun bɛ kungo dɔrɔn de kɛ. O ni ayiwa ɲamafifa o ni sajugu ɲabaga tun bɛ o. Kɔfɛ ni muso tigi wulila ka gɛlɛya, dɔgɔtɔrɔ ko an tɛ se, an tɛ se, ne ɲabaga soro bɔ, an ko k'i ma soro, e b'o de bɔ ka di yan fɛ k'i ma, hali ni den sara kɔnɔ fana. N'i fan tun bɛ taa taama la ani ka woro k'i la, ni taama bɛ nɔgɔya ma, i b'a lɔ, ni taama tɛ nɔgɔya, a b'i bila woro la pewu. Ni mɔgɔ min hakili b'i yɛrɛ la, i b'o taama, i b'o taama lada woro. N ma barika don ɲabaga la, n'o tɛ hali sini ɲabaga Dansɔgɔ, i ni ko. N'i b'a laɲini, ni e ni ne denw bɛ na, olu mana fili min na, ne t'o lafili o. Mɛ a ma d'i ma ko i ka surunyani kɛ n'a ye, jarilakaw ka ɲɔgɔnna ye. N'a tora i b'a ta e ma ko kama. Dɔw fana b'a ta k'a kɛ surunyani sira ye. N'a bɛ taa, n'a bɛ taa juru ɲini mɔgɔ min fɛ, a b'o tigi siri ɲabaga la ka taa nɔfɛ. O ye surunyani sira ye. Olu ko i k'a baara a haju ɲɛnama na, mɛ ka k'o mɔgɔ tɔɲɔ sira ye. Waati fana na, n'a b'i kun, hali n'a ye sogo dalama, sogo tɛ se ka da fa la, a tɛ se k'i minɛ. Mɔgɔ fana mana to filan na k'i ci mugu la, ayi, Mugu tɛ b'i kan. Ɲaga b'i jɛ. N'i k'a mɛn ko a donna la, a y'i sɔrɔ ɲabaga tun bɛ yen. Ne ta ye foli ye ka donsoba fo, k'a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Barika an ye donso ŋɔnifɔlaw de ye. Hadamaden kunko, barika b'a la, barika t'a la, i b'a dɔn a kɛcogo n'a minɛcogo de la. Fɛn bɛɛ bɛ ka bɔ a cogo la fo donsoya. Mayiga, n'a fɔra ko donsoya sankɔrɔtara, an ŋɔnifɔlaw de bɛ kunkɔrɔta. Ne bɛ jamana in kɔnɔ, a mɛnna dɛ. Burukina kɛlɛ ye ne ni n karamɔgɔkɛ sɔrɔ Bobo Dioulasso 1985. Donc ne bɛ dɔɔnin dɔn donsoya la Côte d'Ivoire yan. N b'a dɔn dɔɔnin dɔn a la Laginɛ. N bɛ dɔɔnin dɔn a la Burukina. Mɛ donsoya kɛcogo nin tan, minɛcogo nin tan, a ɲɔgɔnna man ca. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye, bɛɛ ko ko an b'an karamɔgɔ kɔ. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye, bɛɛ ko k'an b'an karamɔgɔ kɔ. Vraiment nin dɔrɔn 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 ye ne fa. Jama min bɔra surɔ ka bɔ kunnasini na ka se kunun na, n'i ye dufa jama in lajɛ, a bolifɛn yɛrɛ lajɛ, i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ sɔrɔ bolifɛn in sanfɛ. Donc fo kana se nin wagati la, mankan ma kɛ, wɔyɔ ma kɛ, mɔgɔ ma fɔ ɲɔgɔn kɔ. Vraiment ne bɛ donsow fo o la fɔlɔ. O bɛ sɔrɔ mun fɛ? Aw yɛrɛ lamɔntɔ sababu min ma, o bɛ sɔrɔ o de fɛ. O de kosɔn mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ, a kɛ ni dusukun ye, zanko donsoya. Vraiment ne ta ye foli de ye, ka segin k'u fo, ka dugawu ɲini u fɛ fana. Ala k'an ɲɛ mɛn u la, Ala k'an ɲɛ mɛn u la, Ala ka labanko ɲuman kɛ, Ala k'an jɛ ni ɲɔgɔnna caman ma, Ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ la, Ala ka yira an sitigi la. K'u dansɔgɔ ko ni fo, ka aw yɛrɛ fo, k'aw yɛrɛ fo, k'aw yɛrɛ fo, ka Togola TV fo, ka yan arajo so mɔgɔw fo, ka bɛɛ lajɛlen fo. A ye dansɔgɔ. Sanana ye gasila, gondɔrɔn ye gasila, gondɔrɔn ye gasila, mane mori ye gasila, donsoya. Donso siaka, gondɔrɔn ye gasila, gondɔrɔn bɛ gasi bi, mane mori bɛ gasiya, donsoya. Aw jeli bɛ ka mɔgɔlu, gondɔrɔn ye gasila, Togola TV, zanene ye gasila, donsoya. Saka damina n'an ma jija bi gɔndɔrɔn ye gasi la gɔndɔrɔn bɛ gasi bi mani mori bɛ gasi la donsoya Burukina donsolu ŋani tɔgɔma Burukina donsolu gɔndɔrɔn ye gasi la gɔndɔrɔn ye gasi la mani mori ye gasi la donsoya a Mayiga ŋani tɔgɔma Abdul Meja Mayiga gɔndɔrɔn ye gasi la gɔndɔrɔn bɛ gasi bi mani mori ye gasi la donsoya Saka Dambele gɔndɔrɔn ye gasi la gɔndɔrɔn ye gasi la mani mori ye gasi la donsoya Bamakɔrɔmuso da ɲɛnama la o jɛra kusurani ale mani bɔra bi yala Abubakar ya degoli gɔndɔrɔn ye gasi la gɔndɔrɔn ye gasi la zanɛnɛ ye gasi la donsoya Saka Dambele mani mori ye gasi la gɔndɔrɔn bɛ gasi de zanɛnɛ bɛ gasi de donsoya gɔndɔrɔn ye gasi la zanɛnɛ ye gasi la. Balima jama nin diyara n ye kosɛbɛ. I jɛna, an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ dan Amin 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 An bɛ halisa foli di bɛɛ lajɛlen ma. Radio HKB, ne hakili la olu dɔrɔn de bɛ ko ni émission kɛ yan. An b'a technicien fo Watara depuis k'an na depuis kunun a b'an nɔfɛ Useni Watara, an b'a fo k'a dan ka nugu n'Ala sɔnna nin ye ko daminɛ ye, nin tɛ ko laban ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Basaka, nin kun ye an ka bi émission ye, nin y'a selen a kuncɛyɔrɔ la. Folikan ani ladilikan ni dugawu b'i bolo k'a kɛ i denw ye, kalandenw ye, Wangolo donsoya ye ani donsow ye. Dugawu laban min bɛ ne bolo, o ye kɛnɛya ni lafiya ni jamana bila ka bɛn ye. Ala ka na balawu k'an ɲɛ. Amin amin ka baara na. Amin amin. Ni ne denw sɔrɔ ne ka ne bɛ yen, ne den ni k'i ka mɔgɔw n'i ka yiri ɲɛnamaw bila ko i salo i sɔrɔ ka bɔ i denw ye, a bɛ bɔ a kɔrɔ. Den min bɛ hinɛ fa la, e bɛ min ma k'a la, i sɔrɔ ka yiri yira i den na, a bɛ bɔ a kɔrɔ. K'a yira a la joona, i bɛna baara kɛ n'a ye. Ne bɛ n denw minɛ ni dɔgɔw, ne y'u sigi yɛrɛ kɔ ka wula kɛ ka wula taama n'o ye, o ye wula gɛlɛya nɔ ne bɛ bolo ka na tila sisan, ne yɛrɛ ka den minnu wolo, ne y'o minɛ ka segin n yɛrɛ kɔ ka den gɛlɛya o dugukolo aw ya min kɔnɔ. Aw ɲɛ mana an ya muso den kalan minnu la dɔrɔn, n bɛ s'a la. Mɔgɔ si kana fɔ ko ne den ma se nin lɔn ma, a yira a la. Mɛ n'i nana mɛn a fɛ fɔ yɔrɔ la, kelen yɔrɔ la, i b'o fɔ i den ye. U kana waso ni Mɔgɔ dalilu bɛ ye. ba den la k'a sɔrɔ i ma bɛn o. O tiɲɛ. I y'i hakili to mɛ i bɛ se ka secret di a ma, a di a ma joona k'a sɔrɔ e ni ma kari ma se. Ala sago. Nin ye sago. N bɛ i yɛrɛ fo. Min tɛmɛna, e nana ci ci dɔ biri ne kunna, ne fanga tɛ se ci min na, parce que e ka ne ci ne girinya tɛ. Mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ janw na ka na, u bɛ na ni kuma min ye, ne yɛrɛ fanga tɛ se min na, ko ne mana da ka min ko ɲɛnama de ye e ye ne ci ne ci ne ba la. Mɛ n b'a ladari hali ni diɲɛ yɛrɛ fɛ, o kana na ni donni ye, ne bɛ don so min. N'i ye garijɛgɛ min kɛ kungo kɔnɔ, ka tɔɔrɔya min kɛ kungo kɔnɔ, n'i ye o laɲini ta na yɔrɔ la, dugu mana jɛ i bɛ se. Donc hali bi Ala ye dɔ fara kan, Ala ka na duguya nati, Ala ka na lɔnni nati. N'i ma se min na, taa i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲininka, taa yira ko i ma se ci don dɔ la, ɲininkali kɛ. O de ye komi ekɔliso de i mana bɔ kilasi dɔ la i bɛ taa dɔ la i bɛ don o dugujɛla kɔnɔ an b'a la mɔgɔ si kana lɔnni bila ko ni ne ka kuma dɔrɔn ne ka fɔ den ye a tɛ to a kɔnɔ dɛ ne ka ye satɔla ka lɔnni bila den na n'a tora a kɔnɔ o den tɛ kelen tɛ e fɛ a tɛ to a kɔnɔ. A ye ce la ko ɲuman se ko ɲuman ala y'o don an ni ɲɔgɔn cɛ. Foyi tɛ yen ni min tɛ se ka dɔ bɔ ne fɛ. Min nana kɛ dɔrɔn a y'i ka i ka fɛn kɛ. Lamini n'a tɔgɔ bɛɛ. Bɛɛ. Kalandenw fana b'o ɲɔgɔn. Baasi t'a la. I daminɛ. Ni mɔgɔw ma u b'a sugu bɛɛ ma. Kalanden caman ka kojugu kɛ ne la dɔw ko ne ma ko ne kana kalanden ta mɔgɔ dentanya tɛ mɔgɔ bali ko ko ne den taara ko n tɛna n tɛna lamu ko ka mɔgɔ t'u bɔ ne fɛ. Ale bi ala hakili dafa. Ala y'an bɛn kelen ma ala ka sɔrɔ. Ba ka aw bɛɛ bonya b'a la wala émission sera kuncɛyɔrɔ la ko ne ma jɔ i ka kalandenw ba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kalandenw fo ka Watara Fuseni Watara fo Togola TV an b'a fo k'u dan sɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ na dan fana ɲina ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye laɲini minnu kɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ sabati ala ka san caman ta yira an na nin bɛ dan sigi an ka bi émission na.